Arabi de. Ne yɛrɛ filɛ ka ne wele bi 8 heures wagati ko fo ne ka taa. Donc a tɛnɛ wele ka ɲɛfɔ. E tɛnɛ. Hakɛ to i ka na yan. Un grand frère, i bɛ ka ne wele. Awɔ, sigilan fɛ kan sigi. Voilà, i n'a fɔ i tun b'a kalama cogo min na. N kun ye projet mun f'i ɲɛna. Awɔ, n tulo b'a la. Fo n ko n kan ka taga 1 mois kɛ yɔrɔ la. Bi 9 heures wagati yɛrɛ u ye n wele ko n ka taga quoi. Bi yɛrɛ? Bi yɛrɛ, il faut que 14 heures wagati n ka bɔ yan. Grand frère Machu? Bon, a bɛ kɛ cogo di? Il faut que n ka taga yɛrɛ de. Mais sini tɛ se ka makɔnɔ a la. Non, sini tɛ sɔrɔ la. Tuna dɛ, i bɔra ɲɛnafin min na ne minɛ fini kelen ni sɔgɔnɔ la papa tɛ mama tɛ e dɔrɔn de ne jigi. Ne yɛrɛ miiri la nin na, n ye miiri a la. N ye décision dɔ ta quoi. O ye mun décision? N terikɛ Lasi. Awɔ, n b'a dɔn. F'a bɛ to ka na nɔfɛ yan tuma dɔ la. Hakili b'a la. Voilà, n y'a ɲɛfɔ a ɲɛna ko k'a bɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ na ka to k'i garder quoi. Grand frère, ne si ma kɔrɔbaya o ma an filɛ yɔrɔ min na. Ayi, o tɛ muso la dɛ. Muso si mana kɔrɔya cogo o cogo, il faut que a ka garder sɔrɔ. Komi i ko ten tɔ, e mana min fa tɛ se ka bɔ ma donc moi je n'ai pas le choix. Ok. A ko k'a b'a tigi bila ka na. Sɔn dɔrɔn a kan ka na quoi parce que ne y'a wele n ko voyage cunna. A ko k'a b'a tigi bila ka na sɔn dɔrɔn a bɛ na. Si je comprends a bɛna bi yɛrɛ de yan. Voilà, sɔn dɔrɔn a bɛ na. N y'a faamuya. Voilà, i kana ko gɛlɛya bolo dɛ. Grand frère, e bɛ ne dɔn ne ka ko man ca. Voilà, i bɛ to o rythme kelen kan quoi. N'a ko i ka dan yɔrɔ min na i bɛ dan yen, n'a ko i kana min kɛ i b'o to. N y'a mɛn problème t'a la. I fana bɛ kan ka bila yen. Ayi, o to ma. N terikɛ sɛbɛn don a b'a gérer. N'i ko ten tɔ n y'a mɛn. I bɛ se ka n ka sac ta ka di yan. A bɛ to ale sanfɛ so kɔnɔ yɔrɔ. Awɔ, a bɛ yen. Bonjour. Lasi ka mɔgɔ don. Lasi ka mɔgɔ. Voilà, a kun ye n wele k'a ɲɛfɔ n ye. Tɛnɛ. Na ni n ka sac ye. Grand frère sac filɛ. Voilà. Na n ka minɛ kɛ. Voilà, n kun ye garde min f'i ye. Ale de nalen filɛ nin kan. Ko Lasi y'a bila ka na. N y'a faamu. Voilà, garde tɔgɔ. Saka. Saka. D'accord. Tɛnɛ i y'a mɛn? Saka. Awɔ, n y'a mɛn. I hakili to a la dɛ. Garde. I fana b'i hakili to a la, n dɔgɔnin don komi i fana dɔgɔnin don cogo min na. I kana sɔn a ka mouvement ni fɛn ninnu. I b'i hakili to a la kosɛbɛ ka garder ka ɲɛ. Bon, ne kan ka taa voyage min na, n bɛ presque 1 mois de k'a la. Donc o temps kɔnɔna na n tɛ fɛ tɔɔrɔ fosi k'a sɔrɔ quoi. I k'a minɛ ka ɲɛ i n'a fɔ i yɛrɛ dɔgɔnin. I k'a don i sogo ni golo cɛ quoi. Donc ne ka heure sera il faut que n ka taga pour que n kana carré rater vraiment. Grand frère sisan. Mais heure sera ka ban i ma ye. I bɛna ne bila ɲɛnafin na dɛ. Ayi bon. A bɛ to k'an wele kana ɲinɛ kɔ dɛ. N'Ala sɔnna. Awɔ. An ka taa n kɛ accompagner. Voilà, garde. Bonne. Ok. Kambe. Voilà. Voilà. Se ka sac di yan sisan. I bɛna taa yan. Voilà, n bɛ taxi ta yan yɔrɔ na ka taa gare la. Ok. Voilà. Lamɲɔgɔnya Ala ka kɛ hɛrɛ ye. I ka to k'an wele dɛ i ɲɛnafin na. N'Ala sɔnna. Garde. Voilà, n y'a f'i ɲɛna cogo min, i dɔgɔnin don, ne fana dɔgɔnin don. Voilà. Pas de problème. Kambe. Voilà. Grand frère Kambe. Voilà, bye bye. Awɔ. O tuma e bɛna ne dun de yan? I bɛ tugu n kɔ kelen kelen depuis n kɔrɔkɛ bɛ yan fo ka fɔ a taara mun de bɛ yen? Nahan désormais na n ka kuma f'i ɲɛna. I yɛrɛ taara k'i ka ne garder de. I tulo bɛ na? I taara i ka ne garder n'i tugura ne kɔ. I b'i jɔ ne fɛ ɲɛ ka to i da ka kɛ i b'a fɔ k'i tɛ se kuma la de quoi. Ni ne kɔrɔkɛ ye ɲininka depuis Ala k'an da depuis aw taara i ma n bɔtɔ yɔrɔ si n ɲɛ bɛ min kan ka leçon ta. Est ce que i ye n faamu? I ye n faamuya? Gang gang, Just your tracks today. oh na na na, hey, gang gang, reggae raga dancehall, Just on the motherfucking track.
dancehall. Raga raga dancehall. Tonton Bob Marley, tonton Bob Marley, yeah, tonton Bob Marley. Ouais, donc plan de voilà. Ouais, voilà, tranquille dron. Mais il va la manière à faire quand on a né comme ça. On va sur une opération là. Ne veut pas tara sur les sigi. Donc il fait un essai, un plan bien fouchi. Un bleu bêta caracan. Bébé n'a meke. Mais quelle la met choubi? Mais ah bon, et quoi la tara? Ah mais on est à Dani mon fuma. Ça me fait un peu moi. Eh bon, nejo. C'est la mouillette non. Ah, n'est garde corps. Ah ouais. Ningam sanga plan horaire ba be kala. Wallahi imam fuma. Ningam sanga plan horaire sa. Imam fuma. Chugo ni sega. Comme ça ni dem sen ni. Ko kan garder. O ga tourner wala tayro yoro. Mais era tane do amase mo ko gani fesa. Oh bana. Ni sega fo de changa ko la donc imam fuma. Chugo ama wuli quoi. Ni te quoi. Imam fuma ni e gamin toro. On ga gem ngone ba be choix. Donc a dandoro ne do imam fuma ni te. Donc 600 € min do. Ko fe mon fuma am jete mnege ami plan aussi mon fuma te bomi kala ma ko mon fuma chugo la mon fuma ta oro e quoi parce que akili ga sun turo OK wal mota dan oh mon fuma donc ama geti tena nga chawa ble mon fuma nga ta opération no la quoi ima OK tonton Bob Marley, tonton Bob Marley, yana vinde bauna. Pera kono nege jo onte keleke, ome mi ko nege oiriwa, ome mi ko nege oi. Asi. Mune be no tubulita. Asi, che. Depuis quand mi no fait, donc domina jogi kono, ibite me ba vunga na plan manager. Ne mi fe na yin na no kwa. Ay mais asi, amana get togo la tende mi fe na na. Jarabi mo kwa, parce que ne ma se ka famu ne be dan se ka lafia, ma se ka famu kwa. Mais plan no. Plan fo ite no ne mi fe na yin na no kwa. Oh, it me asi. Ne ki ma ni be ne no fe yala ban dabla ne ko. Ni be fe ne ga ki fe doro, i be to ki poser de ni ma wo se ri ma me ni wolo. Non, asi, non, ne se go fam tan. Ne se go fam. Asi ango bere to sa asi kadne wala. Mas ni so wele re tout temps herbe. Se ga ni go re de asi. Ala se ga fam men. Ai se ga fam doro men. Ne do mi fi yana o kele ni do men. Ai asi. To ga noro ban dabla ni ni taro re be ho ko mu. Ni perisine. Ai se ijo sa asi kadne toro wala. Amasanga ni kuma msene re chawa. No de fi yana e ma fo kan ke nyon fe da. Oh ni ne ma o seri ma ne bi wele to ga jojol ban dabla kere wono. O ga ya fu. Asi. Esha. Ita nga salon wana la. Ita ka so fro ha doshi. Ani ne no fana be cuisine wono. Ibe non te bu ko ni tlela ko mamne ma fe. Mi tanda. Ni tirim so na ba fa kan so na la. Avant ngi tirim so kana DJ ga baran be ya fam ya. Est-ce que le albia nek mam fo e mame otmala est-ce que ku lo akene nek mam fo e yene e mame no fe ga utanga salon na fra isigle ne do amita itaran ne kama ko epi ne ko rake bi sara de par mois est-ce que bien ma femme tu vois est-ce que baro ko netika mana ko na yakuma ne sara de ka illa kana ne mataka ko ko ni diga minon ko bi ni diga fini ko tu vois yakuma moi je suis ici pour te protéger seulement. Ma Anika Manakonika, Chabou, moi je m'en fous de tout ça, tu vois. Il faut rester poli. Ma femme, et recroquer mon fanega, et nous checker derrière. Ya famua, netika Manakola, ne bien qu'il l'a canadon, ni taurum qui accompagne, Fengana Ifo, mais netia nous comme netika paraket, ya famua. I'm not for a Manakola.
Joe. Nigga Joe. Joe yen deme. Nigga Manu yen deme. Tim kat gang wali folly. I dema deba damineni fugana se big man. Nigga Joe yen deme. Nigga Manu yen deme. Tim kat gang wali folly. I dema deba damineni fugana se big man. Nigga Joe yen deme. Gang yen deme. Man yeah. I'm a trouble going on, I'm busy. I'm too lame and nego typhoon. I'm a dishi and yummy ballon. I'm a dairy mina from a goronto. Then I found a water, can't take a lenye. Nenga Jew, Nenga Gang, yeah. On the sugar ballon, yeah. Hey, nigga Jagolo. Nigga Gang, many container joy, Nigga Joe, nigga. Che boss. Chen marono toro. Non, nya fo tout le temps ne menga répétition na chagana na dirage toro wala ni chebala ni manne quoi. Changa cha jara ni we. Che Boss boss. ya jara toro. Mais on en a so. Ni Johnny wa. Ni tenente room so de. Mba ojira na ko tenete mu. O manye tene la. Nuko jul mba jira na ko tenete. Ni tenente room so de sa bunya teme. I choban. Ngara. Mba jira na. Tene la. Maintenant tu bla boine. Ntirum so fala bina ko ma bossa nga fina wontirum so bina nan ko. T'inquiète pas. Chéra mam ni si me chéra kan. Oh man fene join. Ni masira ni ko rege ma voyage. Wala man taxable ko gardu ko mi jembe ni boy le. Ko gardu ko ri wa. Comme si ne dem sen ni. Ah ouais, banare. Ni ne France 600. Yalla. Akuma tiga ka kwa. Hey, yangoron ne. Parce que ko droka ka ta so na frango du chewa minonko. Alle ko. O male mangante ko ke ya. Masira. I baragala to ki ta xabla gardu ko ni ko rege bina sa. I bora ko gardu ko renta. Ni be grand frère de noy quoi. Comme si bof ni dem sen. O male garder Yorobe dia. Yorobe. Al bebe ko nga ñoy. Atu ne ko fo yoro la. Foy. Ah, foy en fene. Foy. J'espère que tu es chic. Alors, comment ça, il faut aller. Moi, je commence à faire. Ah, on sait jamais. Garde quoi, on doit adapter tes jeux, même. Alors, comment ça, comment tu manques chinier? Ne me bébé, tu es que tu es mon là, tu n'as rien. On sait jamais. Boss. Iga son jara boss. Mais al na jara mon fuma ne benga blore la dongo manga na isi mon fuma kabna siando paratiger ne to fait. Che boss olu beto sa son jara toro de sa ouais. Déjà que na ko post ka bon na so boss ba ga blola mais to nga blogué. Che ni manne yara de quoi vraiment ba énervé trop. Che boss ba chamolo bile. Che ni to ramna mu fo. Mais no ani sian yara dan nga quoi. Che mon go songro ko na cha na so ri bloere la. Mais al na so mi blola ba to nga blola plan be mo nya fo. Cha gir boss nga jo ouais. Mais ne de mo wili ngokana ouais ne de wili ngokana ah boss boss plage le boss ay ne de wili ngokana faut bater ça oh ye bosser ça okele no ache on est ensemble toujours ouais voilà donc a wele kunti do were o don antaranga minam feta eh boss o management kirimo tout te ben énervé ko donc ne taranga management ni fi okay maître njota la agili gorero non iba kala mo ko njota la sa boss njota la agili gorero voilà donc o faut antara kare kuna kata waaw donc il foma nyabala dobga tukutuka no fendara ko sécurité wantara jumelu sécurité era wa ere mo jolini ya na ka vesi wa fogo mo ko me tantangero boss ouais ere mo ya no genera ko nda wala de pana fasele ko bioro cheni ni fen ni so ko sianjo non c'est boss non c'est donc il foma ini ama ne yɛrɛ bɔra yɔrɔ in na ne sɔn jalen ba de kun mun la ne tilara tuguni ka na nin ko in sɔrɔ yen kirimo kɛ a bɛ mɔgɔ su yɔrɔ bɛɛ kirimo fana salenba de don e nɔfɛ e tala ka valeur fitinin don kirimo la i sera sabali yɛrɛ nin man ne i fana i sera sabali sa cɛnin b'i kɔ chaque fois a yɛrɛ jɔyɔrɔ a nege bɔlen de don wa yɔrɔ bɛɛ a bɛ yɔrɔnin kelen ni min tɛmɛ dɔrɔn a bɛ n ka sira ba ye i ko ka da yɛrɛ sa bɛɛ tɛ diya bɛɛ o n ka jɔkɛ kɔnɔ de a b'a jɔkɛ kɔnɔ da alors que ne dun nana a kuma fana
Oui, non, ça. Semaine ko. Wallahi. À part ça. Wallahi, ça va. Ko be kan. Kan me da. Mo kan fuyete. Qui s'est couraté. Ki se kura be. Babe yɛrɛ dun. Babe wallahi bash fitala. Akoko e gardi worga kula. Kune ko kutama me akon ma fe fone ni trabna na mingere. O mwe ni ntara yen nori. Ka tugura ne ko ne mori fiene sisan. Ni lu ya fiɲɛna i b'a dɔn ba bɛ te mɔgɔ ɲɛnama ya yo ya bɛ ko lankolon kɛ dɔ de la n'i y'i sen bɔ a sen na surtout ni yɛrɛ nalen ni tuguni kɔ sisan i b'a dɔn i kɔrɔkɛ bɛna bɔ a kalama ko bɛna kɛ problème ye. Je pense pas n'a bɛna fɔ parce que ne kan da ye o yɛrɛ ka bɔ la est ce que a sira b'o kusugu na ne ma dilan n'a bɛna fɔ e yɛrɛ bɛ dɔn ba bɛ ka di ne turu. Ba bɛ kɔni tɛ mɔgɔ ɲɛnama. Mais baro ne b'a feere se tɛ ne o ne b'a fɛ turu walahi a ka di ne turu même. I ka garde kɔni i t'a di ne ma ka taa ne yɛrɛ garde tile fila. Bana dɛ Kirimo b'i nɔfɛ o ka yɔrɔ b'i na ka na ko o ka so filanan a chaque fois ne ma taa dabɔ kan. Ayiwa ne kun na ni lɛɛri kɛ. Amazon. Amajo. Ma fama. Kelen no wa. Donc ina Amazon de kan ka taa tara police. Ma fama bi ta ma fama ba essayer ka wuli fo ki kana choix quoi. Déjà que ane ɲɔgɔn ye ka ban. Donc i b'a essayer ki fɛn cogo dɔ la. Amazon fana ka ca a b'a labɛn a bɛ jigin a kan quoi. Donc an bɛ taa tester k'a ka position de k'a ka niveau jateminɛ kɛ. N'a sɔrɔ ma fama an kan ka cɛ woro de ci a la wa so boss o kelen don sa. Dɔgɔ in kama ne ti jɔ ne t'a jan. O kelen don sa Amazon. I bɛ matériel ninnu labɛn wa. Donc an bɛ cogoya sɔn nɔrɔ donc a bɛ n ka fɛn minnu bɛ tan bere kɔgɔlen minnu bɛ tan n t'a dɔn n'i b'a sɔrɔ tan wala o bilalen bɛ sokɔnɔna na donc a b'o ta dɔrɔn a cɛ ma a bɛ taa baara ɲini n'a ye quoi. Problème t'a la. Donc n y'a fɔ cogo min na a k'a kɛ ten dɛ. Boss ne ka o cogo min dɔrɔn i hakili latigɛ o kɛra ka ban wa. Voilà n'a bɛ o kɛra ka ban. N'a bɛ na n ka jɔ in fɛ yen. N ka jɔyɔrɔ bɛ da fɔ voilà yɛrɛ fɛ yen voilà bɛ taa ma fama ko ne ko k'a ka fɛn dɔ ma quoi kilo dɔ ma quoi. Ma fama n ye bilen caman ma fama a bɛ n ka kilo minɛ bolo ka na wa. Donc ma fama n'a tilala affaire la dɔrɔn ka caman an ka siɲɛ bila ko ne. Boss. Amazon donc o dɔrɔn de don quoi. O kelen don boss. Donc an b'a kɛ ten n'a kɛra cogo min na dɔrɔn a bɛ na. Donc boss o kelen don. Awɔ an b'a kɛ cogo bɛɛ la awɔ a dan dɔrɔn. Cɛ wakala ni enfant duma b'i bolo n ka cɛ milieu kɔnɔ dɔrɔn lafiyalen don. I bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa fɛn min bɛ taa dɔn ko ni siko sécurité. Cɛ ko ne ni de bɛ tiɲɛ quoi. Cɛ fasali de b'a ko jɔyɔrɔ sɛ. I bɛ se ka ne ka siɲɛ lajɔ wa? Non a tɛ se hali a kɔrɔ. Ne bɛna taa so. E dun bɛna awɔ na n ka t'i bila sira sa. Internet kene t'i bila yan. An b'a kɛ téléphone la yen kɛ. E tɛ sɛgɛn dɛ. E tɛ se ka tagama ba in na mɔgɔ e senkolo tɛ ja mun ne t'i yɛlɛ mɔgɔ fɛ de o tuma yɔrɔ a laban hali ne ko n bɛ se laka taga don ɲɔgɔn ne bɛ tugu ne kɔ dɛ. N'a sɔrɔ i bɛ danger la kɔni. O ye mun danger e tɛ se ka tagama la mun ne t'i yɛlɛ mɔgɔ fɛ de mun ne t'i yɛlɛ mun ne tɛ kuma mɔgɔ fɛ i tɛ baro kɛ mɔgɔ fɛ i t'i yɛlɛ à chaque fois e de jɔlen don i ɛgirilen don yɛlɛ duguma deli tɛ jɛ e fɛ yen yɔrɔ. Yɛlɛ ko nana wagati min yɛlɛ. Pera kono nege jo on te keleke on me min ko nege oy riwa on me min ko nege oy folona mama do kai anga jugu folo sa folo nege nga tunga gelem alhamdulillah. Chara ne tun bɛ fɛ ka yafa deli fɛ o don na ko min tɛmɛna au fait vraiment a tɛmɛna cogo min na kuma kan ka passer ten tɔ quoi ne dun ye min kɛ n jo t'a la je suis vraiment désolée ni deli ka yafa ma yɛrɛ de et puis comme tɛmɛna n tɛ fɛ n kɔrɔkɛ ka bɔ a kalama a tɛna na se fila tuguni i bɛ yafa ma yɛrɛ de. Ok problème foyi t'a la n y'a faamu nka a bɛ ne sen bɔ a ka ko ninnu na i y'a faamu. N'Ala sɔnna e sen tɛna na don a la bilen n jo foyi t'a la mais ne bɛ fɛ k'e ɲininka o e mɔgɔ qualité sugu jumɛn de n tɔɔrɔ i t'i yɛlɛ mɔgɔ fɛ et puis i tɛ baro kɛ mɔgɔ fɛ foyi ne t'a la k'a faamu quoi pourquoi. N'i tilala n bɛ se ka bɔ yan.
O fait cher na ta chila mina tan tirim su do gairo la. Donc na ta nyon fe la. Na téléphone. Mais tu blagues. Oh. Nemi. Muneke. Mi la muneke. Mo na bianga lagi bigi jurabi jogo bi kan tes mas ba ko ne muneke. Tene. Ne ka muneke. Mo na bianga nga téléphone mi na ko ne muneke. Ika mana na kumda bla nde. Abe nyina kuna tika chenga chedwa. Ne ka bandi kan ni mun na Kana fa ka bandi kere. Ni odi. Ka bi songa da ika teli ibe ka fon téléphone ni fon le ka eru ni fon le. Donc ni nda kundo sake. Ni ma fina mo me tan tirim so fi o we ne kana erle ko parce que ni erle ni mo ko binango dabne de la. O dabne la nga téléphone mo ga ta fam no fe ko dabne de la. Ma fina mo tan tirim so no fa. Tena ni afi ni ka futi ka ko ya fuma. Mais amana na ko nun son ni se wa bela ya fuma. Tu vois, moi je suis là pour ta protection seulement. Rien d'autre. Ya fuma. Ne mo finya na ko yi mo ko binanga ni kan na fo kan na si ka fe ba ta ka da ko ne te. Angata. Pera kono nege jo on te keleke. On me mi ko nege oi riwa. On me mi ko nege oi folona. Mama do kai anga jugu folosa. Follow nege nga tunga gelem. Alhamdulillah deme baga be. Deme baga chara yo mama. Ozo boy legend transit. Aterni ina tugu jerane. Tugu dita. Sharib si ga toi. Mina na gudun la ma do fantirim chene. Na ma ki me bashi. Fina mo babe ku ye plan no la be a. Awa. Nga ko ni man ne kun tor plan fe do. Hey Allahu Akbar. Terni anyo fosa mekera. Ne de manga téléphone tabia. Babe mane wule so ma na. Donc ay kuma ne fone ne mata bulo fu famia la kwa. Awa. On est silendo. Akon ngo kanga nyo store la yor indiqué ne. Donc du coup ne a femme. On antara ni go shaka manga na ngata ambla kwa. No go shaka na ngata ambla. Babe ku dori la bla atirge. Aw. Iga cheninge. Kirimoge. Kana fo wa chenta che. Ango bete so be man mana khay. Jume. Ani masia ne de man jwa ayoram foni pasu ni dia kirimo shoira alin toro mo gomda maskele ne do pien. Ha. Ne de to nyela khala khala aballa na nega telephone sama. Ye ne mbulo ngo shaga sekela la jaw fente. Shaga kama wala. Ay kama ko danka. Fuka da saka takama. Parce qu'on a net gamne kabine free ko ne mu ko rege ne tanto mi nyere ge inu sande o me e ma ke na fo ita kalamari me ko play shiro la re kalama aketu go manyon il la che mo ko kele ne ra ko mbolo ngate fe la diab se kala lo ne masira me fe ba mi fe me ma do wo kirimo ti se fo shila le fe ne me kirimo bla e wo parce que avec ko sima alle kirimo wala ko plan kirimo te babere do ni babe masika kuma tel nenge ko indira na ini shogo to dola ma jabe se bulu adna amogo bla na minere kwa ne afinya na chen ya be ne kumbolo ngoro do abe ite ga dam ne ite ga dam ne ite ga dam ne jaja abe bana ne ko fe wa te foi kalama so kan ido kabna frifri ne be fene kalama ngonte foi kalama la e fene ga bomu ne kalama ne ibora me ga ne stra ne ko rega na na kuma fo ne ko rega ne nenge ba ya te ka fo nenge me se ga bible me se ga bible me ga suru de nye me fe ga feno de langa da man tro me na nenge tugum na di kwa nenge ba men ternu e jota ni na ko do ise ala na bi mar na munege e jo ba ni ko tento inshallah e ga ku kan ni mi da bongoro inshallah to na diga bongoro inshallah interni kame awa asira hello bébé oui ça va quand même lever
Bébé ñene fi bari bi ni la ali gan wele depuis 12 mai mi enni ñoŋon cɛ i tɛ n wele foyi foyi ɲɛnafin ba de bɛ ne la awɔ ne bɛ so sini a ok n y'a mɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min awɔ n y'a mɛn problème foyi t'a la a bɛ diya n toro ɲɛnafin ba de bɛ na awɔ ok bye je t'aime aussi bye bye. Charles e b'a la ka ne filɛ mun de bɛ ne la de depuis n sigilen bɛ appel la depuis appel daminɛ fo ka fɔ appel banna i b'a la ka n filɛ mun de bɛ yen mais a ɲɛfɔ kɛ yala e tɛ ka ne filɛ nin bɛɛ kɔfɛ a ni tɛna na i ɲɛ tɛna na taara k'i t'a la ka n filɛ depuis quand i sigilen bɛ i jɔlen bɛ ka n filɛ n yɛrɛ ɲɛ b'i la e ɲɛ wolo don ne fɛ dɛ ne fa n'o b'i kunna o b'i kunna hali ni ye ne bɔra fo me regarder hali n'a fɔra ɲɛna k'e bɛ ne sɔrɔ e bɛ da la o b'i kunna ya mɛn n'o b'i kunna dɔrɔn o b'i kunna. Moi tomber amoureuse de toi. Tene bɛ sogo de la. Tu rêves? E su ma yɔrɔ bana. N'a a fɔra e ɲɛna ko ne bɛ jarabi e ɲɔgɔnna muso sɔrɔ e bɛ da la. Wow. Ne ye muso qualité sugu jumɛn ye e ka ɲɛfɔ ne kan fɔlɔ ne m'a faamu. E muso qualité bɛ e b'o de dɔn i bɛ fɛ k'o de dɔn. E ye muso qualité min ye muso denmisɛnnin muso minnu mara mun b'a dogo a kɔrɔkɛ la ka ko i ka kuma latigɛ kan ne n'a fɔ ne ma mara dɛ. N b'a fɔ ma mun b'a dogo a kɔrɔkɛ la ka salipaw kɛ ka tugu fourrière kɔ. Kan na ko ko fourrière yɛrɛ est-ce que i y'a faamu? Ce sont des gens qui n'ont rien à foutre de toi. I y'a faamu? Jɔn de y'o f'i ɲɛna jɔn y'a f'i ɲɛna bɛɛ bɛ y'a f'i ɲɛna k'a ye fourrière ko bɛɛ bɛ ko k'a bɛ na ne furu de e y'a faamu wa? I bɛ fourrière yɛlɛ dɔn wa? N tɛ mun fɔ ne kɔ depuis wagati jumɛn n'a bɛna e furu depuis wagati jumɛn a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. J'ai parlé que plus de ça fait plus de comme année joli a delila ka furu ko kuma f'i ye a b'i nɔfɛ dɔrɔn de ka mɔgɔw ɲini la ka taa quel qu'en soit a bɛ na ne furu quel qu'en soit ne de k'i ma bɛ na ne furu i da b'o to a la a bɛ na ne furu a banna. Bon kana n'a fɔ ne de bilen k'a fɔ ko ne de bɛ k'i lajɛ ko ne ɲɛ bolo nin kɔrɔ i y'a faamu ne yɛrɛ tɛ fɛ k'o kuma nin la moi je suis là pour te protéger seulement min nana na kan mun tu vois i bɛ munumunu na gɛnsa minnu nɔfɛ ɲaɲaɲa bi mara na ko dɔrɔn de ta kɛ n'i tɛ se ka fara olu la ka na i bɛ sen don ka nin ko ninnu na e bɛ n'i jɔ ko toi k'e cɛ kan k'i furu k'e kan ko ne de ɲɛ bolo mais tu es malade hali ni ne ko ɲɛ bɛ bɔ mɔgɔ fɛ a tɛ muso min une femme respectueuse muso min ti ne muso min tɛ tugu fourrière nɔfɛ. I t'a fɔ mɔgɔ min ti diinɛ dɔn de ne yɛrɛ t'e fɛ yɛrɛ wa i ka n'i sigi de ka ne filɛ nin cogo la tan tɔ ka n'i sigi ka ne filɛ ni e tɛ mɔgɔ fɛ i b'i sigi ka filɛ mun de la a kun fɔ n ɲɛna i b'i sigi ka filɛ ni ɲɛ tun n'a kana taara na mɔgɔ mɔgɔ filɛ tan tɔ e ma deli ka ne yɛrɛ i ma deli ka n yɛrɛ n'i bɛ n foto de nɔfɛ i b'a fɔ ne dugu mana jɛ n'i wulila ka bɔ i si dilan kan i b'i ɲɛsin yɔrɔ min ma i bɛ wuli dɔrɔn i ɲɛ bɛ tile yɔrɔ min na i b'a fɔ ne bɛ taa foto kelen nɔrɔ ye donc i bɛ fan filɛli la turu. Problème foyi t'a la e yɛrɛ foto yelen o bɛ ne ka tile de bila dɛ. E dun bɛ sigi ka ne yɛrɛ ba kun filɛ ka ne pereselen ba yɛrɛ de y'i kɔrɔkɛ ka na ne ka taa. E bolo k'e nege de bɛ ne la nin yan du in kɔnɔ e nege foyi tɛ ne la nin du in kɔnɔ yan e bolo ko ne ka fa de don wa. Ok n'i tilala i bɛ se ka taa. Depuis wagati jumɛn n'a bɛna e furu depuis wagati jumɛn a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. J'ai parlé que plus de ça fait plus de comme année joli a delila ka furu ko kuma f'i ye a b'i nɔfɛ dɔrɔn de ka mɔgɔw ɲini la ka taa. Et pourtant Chara a raison dɛ ne ni ba bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan y'a san 5 de n'a fɔra hali ba bɛ ba tɛ ne dɔn ba bɛ fa tɛ ne dɔn hali ba bɛ dɔgɔnin gansan o tɛ ne dɔn n'a bɔra teriyew la ni ko in ye ne jɔrɔ dɛ Chara ye kuma a ye tiɲɛ fɔ koyi ni à chaque fois ne dun ye furu ko kuma fɔ ba bɛ ɲɛna dɔrɔn a b'a kuma latɛmɛ ni baro wɛrɛ est-ce que ba bɛ ne fɛ yɛrɛ mais ni wariko ni fɛnw don a bɛ ne nɛgɛ ne bɛ wari ni fɛnw bɛɛ di ba bɛ ma ni ko in ye ne siranna dɛ n siranna yɛrɛ de est-ce que ne tɛ n terimuso wele ka nin kuma in ɲɛfɔ a ɲɛna ne na
ten to sinon may ne hakil la tali asli tali ka babi wile ga fene mo ko bala mais ni bin bila ni jorli bari du babi ga kunna babi kuma la mati famne skin ta wile no wile Ouais. Allô bébé? Ouais, là, maintenant. Un fait. Voilà. Don doro yere du. Voilà, tranquille. Bibi ni mo bari wi la. Ah bon? Ah, ibe fan mene fe. Ya, ni bon, voilà. Voilà. Donc, on y en a trop. Ni mo bari le non sur am si no sur an adela. C'est très urgent wallahi. Ok, pas de problème. Sans. Ouais. Et il y a bien trop. Donc, me vous rendre là. Ok. Bye. Ok. Eh, ako mo kabiga na rin. Mamigas tira na eh. Ati niya may mga tamita kaya na siya. Ouais, baby. Bibi, ça va? Est-ce que vous avez plan de manœuvre? Non, voilà, Bibi, tranquille. ni mo wila rin. Ah bon? Mais un Nyara problème. bigas tira nga fara. Un choco dit ça. Bibi, na friend yi nigga relation sans durée. Bibi, ali e dogoni gansan. O ti e nigga relation do kuma te e bama. Bibi, o famya mani le. On est au kuma fi ça. Olu ko ti plan ba ça. Olu kuma ne rek ne bane wele mo kuma ngi na kuma wera de fond donc nga nu kuma place ko mo ro ni mo sans durée ñoko fe. Donc très gentil ko yere ba be kala ma. Adan si anu sa business do re be. Fulu de ga ke folo ko nulu kera sa ne ga fen do kangana. Nulu nana sa nulu be placera ko ban. Donc aminu ko nu sigi senga quoi. Ima fuma tout le temps ben kuna donc kuma nu bla ima fuma ngate men kuma wera quoi. Mais ne be gan fama quoi. Mais est-ce que business ni kala yire e masalo lu bi ñoxon sira la ulti ñoxon sira la en nem ñoxo fe fen be mais anga mo ni tirim su bebe e do al ni tanti o be e do même al e dogoni dron i dron fitini o lu shitine do en vrai dire o fam ya man ne bora fam kadne ya e ka tanay re bam sula o drone kadne ni a to problème ça to ne ga buga business ni traité mo fuma nulu nana sanga minen do kangana nulu be fena ko bansa donc wa soro yere prendre ni tira la mer la dron amon man ni kwanto ça ouais bébé ne kuma fiere o drone do tanay re bam sula abana ne do wongi ma e ga to ta ba ni wakati intemena to ma jede mi ne ga chugo do la quoi ibora minwa so tanay re bam sula samir la chama kasi abana o drone do ah bon ten chugo la ka kasi yere de ama kasi o drone do e puis tara fana ijo folo ka ta ka chugo dita ndla ay me ga ta ka chugo di non faut ça e ga tanay re bam sula e ma foko e business la on la business la comme na quand tu seras prêt hein katana ira ibom sula donc ibe ngulenga numéro ci ko non ay ijo folo sa ijo folo bain même black ta chugo di hey e bisa ngani wele chugo ke bitaka e bisa ngani wele chugo ke bitaka e bolo go fene do ya quoi mais ya quoi tene nere shaka dabla mo tene ne ko mais ça ga essayer ga ne train de kama quoi babere comme already e ka takabo ngazala ne kuma fe e no o drone do shaka ok pas de problème mais il faut y va y nyana quoi il faut y va y nyana oh comme already e tene do ibina ne donwa mina selle do entre nous mina selle ibina famille mi do quoi Tera mun kɛra ne mi ta shaka ne mun ne kɛ mais ne ma fɔ n k'i kɛ a ka manana ko ninnu n ka kɛ ne sen bɔ a la wa han ye mun ne kɛ e filɛ ka nin mun kɛ yan nɔ sa e kun tɛ se ka wele telefɔni na ka nin kɛ yan i b'a sɔrɔ telefɔni na kuma de tun tɛ shaka sabali sa fɛnɛ ne ko a ka nin ko ninnu manana ko ninnu ne ko e yɛrɛ i ye nin kɛ kun jumɛn e ye nin kɛ kun jumɛn ne nin bɛɛ kɛ ne kama a sɛ kana mun k'a la i m'a kɛ ne kama tu vois Shaka
fɛnɛ wuli tan. Jawa ka nimi. Okay. Aisha mi fura mi. I ma kɛnɛya ti fura yori tɛ ka sɔn fura min ma. Okay. Ai mimi. Kan il repose là, il repose. Il repose. Shaka. Oui. Shaka ici ben. Ne me fais une aro. Est-ce que moi c'est la changer? Ka changer na fo cogo di? I bɔra tɔrɔ sisan ni mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ o jugu ka jugu o bɛ kojugu kɛ après regret bɛ n'o la o b'a essayer ka changer donc n'olu ko k'u bɛ changer u bɛ changer cogo di u bɛ mun de kɛ de? Bon, moi je ne crois pas. Bon, ne ma da la k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka changer. On peut quand même évoluer. Tu vois, adamaden i mana kɛ jugumankɛlaba ye n'i ko k'i bɛna ɲuman kɛ i b'i to ɲuman de la i ye ɲuman sira da hali n'a kɛra siɲɛ kelen ye juguman ye i b'a kɛ siɲɛ kelen i seko foyi de t'a la i bɛ tila ka juguman kɛ tu vois ya i yɛrɛ seko t'a la barisa i delila la n'i ye chemin wɛrɛ ta a bɛ tiɲɛ i bolo parfois dɔw ta bɛ ɲɛ mais quand même on peut quand même évoluer i bɛ ka baara mun kɛ n'a man ɲi nɔ i bɛ se k'a jɛngɛ ka baara wɛrɛ kɛ mun ka ɲi nɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ o kan ya mais n b'a dɔn o baara i bɛ k'o baara mun kɛ fana i bɛ bali ka juguman kɛ mais quand même i kana décourager tu vois ya on peut quand même évoluer mais les gens ne changent jamais tu vois mais i hakili bila don min na i ne ka dɔnni ka kuma la i ko ko muso mun ka di i kun ko caractère fɔ est-ce que ni ne changer ka k'o ye e bɛ kɛ ne fɛ? Njabi kɛ? I repose fɔlɔ. Shaka. Njabi. I repose kɔfɛ an bɛ kuma. Shaka, teni mu abe yan. Teni. O kuma mun de b'e la? Ala k'a kɛ hɛrɛ. Ko n'i ka garijigɛli ne ma fɛn dɔ k'i kunna dɛ. Kan mimi da fɔlɔ. Kan foyi tɛ n da. A ma foyi kɛ na walayi. Ne yɛrɛ de man kɛnɛ. K'i fari faga tan. Ne tɛ laga kɛnɛ tile filɛ na ko yasi. T'es sûr que a ma fɛn k'i la kɔni? A ma foyi kɛ na. Mun de b'e la? Ne t'a dɔn fɛn o fɛn don walayi ne fari tɛ lafiya wa ne tile ka miiri.
Kamiri muna fo yi fasa ni pli kamiri garde corps la ni psi kamira la anneti sunoko chauffé kamira la togo dide asega nya fosa c'est comme ça fini wala ne ma kuma in fe nyana c'est la monsieur ne kuma in fe nyana damne na ina na kodi ni bala ka jirabi ala wallahi ni bika jirabi mais atine fait ate fe wa à chaque fois ni gerlala ka kula jabla bi distance wa ni nyonja à chaque fois ni gerlala ab distance wa ni dawle fenen san sera bella neta ni sirana ko e bulo ko klen kuma do ka chaque fois ni gerlala bi distance wa nyonja biera na frad no bora balan la turo wallahi nyo di finyana sa atira bella abe fura de ma gansan iba soro ko do de ba ne de bala ko do de ba kuna sama dondi ko do de ba kuna ne ma dala shu sai frad ne ma parce que ni ma ngene pini kalfalen do ala bana otoro ote ko do de ba kuna ibi ya la sa dara wili yere fene mi don tane uma iga energy taram nyame sha ko mi ko tiento ni nyona do ga bana ga bando séduction ya la séduction dan iba blala la sola la adminga dara wili no ya oui como do ibe tanto de yoro na ma se bela makula yoro nya fiana a chen yaran fama na masana ati wele blue ne na fama na da an na tirigere ti kuma alo ti filigere wele ngai ni mina se oduna kelela ati rie jume folo babe ne mina se parce que ni kama drongo akatrani ira abam sula ko ni shaka ga gregren pe madame ni ospo ni mene afenya na mena ngiga bo babe ko mo babe te mo gonya na mai sandrir la show mo ko sita do na bona ne paruna e parashita do kam nyon fe mo gonya na mate nya finya na mena mo gonya na mene ni no yenyara babe hote ya o ma mu ko bale wono ke ni korege ko mana warti manika shabi poshne ba belel man tro no yer la tumno ale ti se foshi de la dade ba kuna da me afenya na mena ngiga faranna ni me siga munye 5 ans de relation mu ne be no sa fui fo kele an dabaya abana anna mo be warna bi no le finya na ko ko gardi ko ni na ban gardi war fanshu abana re no iba kala ma kirimo era nere taro kirimo no fuma ni gameli bitatu ni gate effet to do la mo fuma no ko toro kama ko toro era mais solution no bisoro na solution kenizi alna era faga no ma elimi ni njocha ma elimi o tsaka fin oh bossy en position non frère ana maro ouais gazapura sam joli ana maro gon ouais awaga no go dongo sian men kerata newi bo blaga ta faire les mon fuma kirimo go gone ma kale kirimo tara o kera chugodi che bossy yara ba kala ma cha rafal mu li ouais ay menga che mon fuma e pira da mo don dorob sege bla dara la chugodi ma bo kala ma parce que ne tof de madame ta doron blala san wona go no iba kala mai mbigi yeli mi ngabe kan toro ni kuma rek e mangano kuma foni atangi genge mangano kuma foni ibi kan la énervé toro ima fuma ibi kan la décensé toro kuro bi nga cheka na swama o kan ta ka faire don la donc ibi la mato sila toro ka kebi ta tuno la oy no iba kala ma der ke mbigi jabe ga digina toro abi ga digina krimo na tara fanni non a chane wula ka soro no mai non mais mi kla ka krimo wele donc Gaza edu flane mo fuma yanga force spéciale donc moro ima deliga met ibla mission na ka kere échec folo donc mangi ibla mission na aga no toro ima fuma ikanga ta gamendo pempen chugundo la quoi donc jija chugu be aga ke réussite aga kana ta ke nunu tanyo kana mi gati yere fenfe chugu la ni to fere ima fuma parce que ne girla ne woni o yedorom aw pere mo fuma ko flado so ma bo la nga che mo fuma aga bolu kono so nga bo la donc mo fuma nga ngi blaga ta faire do la na nyon ta kolo bon 600 ida nga ta faire ni jatero ka proposition ni mo fuma doba no fe ko gardi wantara jumene donc bi gela chogo be mo fuma iga ta ka bo barala 500
Mama dwaw kain anga jugu follow sa. Follow nigga nga tunga gelem. Alhamdulillah deme baga chara yo maman. Ozo boy les jeunes transitaires, super bou. Asi agak tu ana. Asi. Kirimo. Ne ko mun kɛra tugun ne mun ne kɛra. Ne m'a fɛ ɲɛna k'e ka na to k'i jɔ kari kɔnɔ ani mahɔnna. École le ya. An to yen ka respirer dɔɔni. Asi. An k'o bɛɛ yɛrɛ to yen bɔ sira la n bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ɲɛna ne tɛna n jɔ bilen k'i kɔnɔ yan bilen nin y'o bannen de bɔ sira la fɔlɔ n bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ɲɛna. Min b'i da k'o fɔ fɔ ne ɲɛna ne ka taa n ka sira fɛ ne tɛ sira la. Mais bɔ sira la an ka kuma kɛ Asi. I ka kuma fɔ ba in. E ka bɔ sira la bɛn. Asi an ye kuma laban min kɛ yan fɛ halisa e ma réfléchir la. Ma réfléchir. Jaabi tɛ n bolo. Pourquoi? Ma réfléchir. E dun ko ne ma k'e bɛna jaabi di ne ma fo bi an filɛ yɔrɔ min na. On ma réfléchir kɛ o mun e bɛ fɛ ka kɛ cogo di n'o ma réfléchir fɔlɔ. Ayi ne tɛ se k'o faamu quoi mais i b'a dɔn bɛɛ tɛ diya bɛɛ ye quoi n'i y'a ye ne bɛ na n jɔ yan nɔ e bɛ kuma min fɔ ne ma ni mɔgɔ wɛrɛ kun don fo k'a sa i diya de kama o de y'a to ne bɛna n jɔ ne b'i kɔnɔ i m'a faamu bon ne y'i wele de i ka se ka jaabi ɲuman di ne ma ne ka. Ja dɛrɛsi de o kuma jagoya de Asi an ka nin bɛɛ to yen i kanu de bɛ ne dusukun na quoi i y'a mɛn ne bɛna n jɔ tan ne b'i wele a bɛ taa ko wɛrɛ tɛ e kanu de bɛ ne dusukun na i bɛ minnu nɔfɛ cucu ni fɛnkɛ u t'a ɲɛ u yɛrɛ u t'a ɲɛ kɔ ye u t'a ɲɛ o de y'a to ne bɛna n jɔ ne b'i wele quoi de f'i ɲɛna quoi jarabi ka kɔrɔ n'a yɛrɛ ye quoi o de y'a to ne bɛna n jɔ k'i kɔrɔ bon ne yɛrɛ bɛna n ka kuma laban f'i ye n'a ye diya i bɛ sɔn n'a ye diya i bɛ ban o ye ne ka kuma ye ka f'i ɲɛna parce que dɔ wɛrɛ tɛ ne bɛna kanu de y'a to ne bɛna n jɔ ne b'i kɔnɔ i bɛ kuma langolow seri ne kan ne bɛ taga mais e jɔ n y'i ɲininka sisan bogotigini ninnu danga de b'u kan mun b'u fɛ o t'olu fɛ dɛ f'u bɛ taa tugu manamana mɔgɔw nɔfɛ ka taa kulonkolo k'u la quoi ne ma se k'a faamuya quoi mais i b'a ye ɲɛna quoi. Shara. Shara. Oui, tene idun wuli do kuma inu bala. Ah, tu m'as marre voilà, alhamdoulilah. Et puis je voulais te remercier aussi. Quand j'étais malade, t'as pris soin de moi quoi, en fait. Même si depuis inanaya, ni mo nyuma fufu kila yara bado. Iye magodona alors que ne projet c'était en fufu. Vraiment je te remercie beaucoup. Non, pas de problème. Ni kina la bando. Même je te remercie à dire un tour en fait. Ok, pour l'info, ni kina la bando abala. Je suis vraiment désolée. Donc, ici, c'est la barre. Filme-moi un flower. Écris-moi. Oui. Ça va? Ça va. Calme-moi, là. Ouais. Pour faire. Oui. Nickel là. I b'a dɔn o don na e kuma fɛn fɛn fɔ ne ɲɛna ne ye miiri la i b'a dɔn i ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de fɔ walahi I n'a fɔ jumɛn i bɛ ka fɔ ko an bɛ tugu manamana mɔgɔw kɔ ca ne yɛrɛ la ne tuguna mɔgɔ dɔw kɔ
waati bɛ with deception kumaw de fɔ ne ɲɛna ne b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ ne fɛ yɛrɛ o de b'i bila ka na to k'i jɔ kare kɔnɔ ne bɛ manamanakanw f'i ma waati bɛɛ mais i t'i découragé quoi donc ne tun bɛ fɛ ka n'a layɛ halisa n'a sɔrɔ place fitinin dusukun na pour me pardonner et puis an k'a layɛ ɲɔgɔn fɛ et tout. Non, ne ni bannen don. Kirimu. Ne ni bannen yɛrɛ de. Ten togo la. Ne ni bannen sa. Ne ni ko bannen o. Kirimu. Ne bɛ ka kuma i fɛ ne. A essayer k'a faamu sisan ne yɛrɛ b'a dɔn ne y'i sɛgɛn trop walahi ne ye ko bɛɛ de da i kan. I m'a ye i b'a dɔn sisan nin yɛrɛ ne bɛ ka dɔn ko min fɛ trop walahi. Donc a essayer ne b'a dɔn hali sisan ne fɛ dɔɔni b'i dusukun na n'a sɔrɔ ne fɛ dɔɔni b'i dusukun na i y'a essayer i ka yafa n ma. Kirimu. Komi u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na fili man jugu mɛ fili dɔnbaliya de ka jugu. An ka essayer an ka nin bɛɛ kɛ ko tɛmɛnen n'a ma ɲɛ an k'a tɛmɛna déjà i ka yafa n ma. Komi ko ten nɔ nin ko in ne murutilen yɛrɛ de ye walahi. N'o don an t'a kɛ a jan fila bɛɛ de ye. Ayisa nasa. Ne fana mugu ka di ne ye trop walahi. Ne fana mugu f'i ɲɛna ko ne tɛ ka so. Ayi ne fana kun b'an ka blog ni ninnu kɛ e fana kun t'a dɔn ko bɛ yen nɔ. Genre, mun y'a to e bɛ ka garde corps kɛ tantɔ comme baara e bɛ ka kɛ mun de la et puis toujours aussi à chaque fois i yɛlɛlen don ne ma deli i yɛlɛman di quoi en vrai dire la raison. Mais o dɔn nafa tɛ e kan. E t'o dɔn ne fɛ k'a dɔn dɔrɔn ne sulu ma a nafa bɛ ne ka nafa tɛ ne kɛ e t'o dɔn ne fɛ k'a dɔn dɔrɔn. Ok, n y'a faamu. Fɛnɛ n bɛna ɲɛ f'i ye. E tɛ kuma sɔrɔ ma fɛn bɛ ɲɛ la. Ayi foyi fɛn dɔrɔn de ka di. Ok, je t'écoute. Ne ko n ko n bɛna n donna nin baara in na nin baara in n bɛ ka nin kɛ kun min na n ko n bɛna ɲɛ f'i ye. A kun ka ca quoi. Ni n ko n b'a ɲɛ f'i ye yan su bɛ ko k'an to a la quoi. I n'a faamu. Mais ne fɛ k'a dɔn yɛrɛ de ne fɛ k'a dɔn yɛrɛ de walahi donc a expliquer. Baara ko ye choix ko de ye. I n'a faamu. Baara ko ye choix ko de ye. Bon nin expliquer nafa foyi de tɛna ye e kan quoi i m'a ye mais hali n'a ko a bɛ expliquer e tɛna foyi faamu a la quoi. Quel choix? Ne ye ne ɲininka juste a bɛ se ka kɛ a nafa bɛ ne e t'o dɔn ne ye ne ɲininka kun dɔ de la donc ne fɛ i k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna de j'insiste seulement s'il te plaît. Bon n y'a faamu mais an ka to nin wagati in ka bɔ a la fɔlɔ. Pourquoi tu veux pas dire la raison? An ka to nin wagati in ka bɔ a la fɔlɔ. Ni ne nin wagati in bɔra a la n bɛ a kun f'i ye. I y'a faamu. Ne fɛ ka kun dɔn yɛrɛ de ne fɛ ka expliquer ne yɛrɛ de. Ayi. Mɔgɔ t'i ko kɛ gansan quoi ne y'an bɛɛ bɛ ko dɔ la an bɛɛ bɛ fɛn dɔ kɛ tuma bɛɛ la donc ne fɛ ka kun ne dɔn ne fɛ ka expliquer ne yɛrɛ de ne fɛ ka kun fɔ ne yɛrɛ. Ouais, voilà, n y'a faamu mais an ka to nin wagati in ka bɔ a la n y'a faamu. A ɲininkali ma di n ye quoi i y'a faamu. Ouais, je vois comme je veux que tu es un peu gêné donc ni lafiya i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se ka a ɲɛfɔ n ye tuma min na je suis là en vrai. Voilà, n y'a faamu. Ni ye question filanan genre e ye mɔgɔ sugu jumɛn ye i yɛrɛ jɔn ye ne fɛ k'i dɔn yɛrɛ yɛrɛ de quoi tan cogo tɛ dɛ n fɛ k'i dɔn yɛrɛ yɛrɛ de en vrai. E fɛ ka dɔn ne yɛrɛ mɔgɔ sugu. Wala i ye maa sugu min mɔgɔ min ne fɛ k'o dɔn. Ok bon o la kɔni n bɛ i jaabi o la. Diya ne ye mɔgɔ sugu min ye fɛnɛ ne ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ka sira tɛ mɔgɔ ka ko la mɔgɔ min bɛ bɛɛ bonya mɔgɔ min tɛ se mɔgɔ ma n'i ma s'a ma wa n'i ye n bila fɛn o fɛn na ne bɛ se k'a kɛ n b'a fɔ n b'a kɛ ni n tɛ se ka mun kɛ n b'a f'i ye donc ne ye o mɔgɔ sugu de ye.
ani mana ko ma di mɔgɔ ma. Vraiment, et puis depuis qu'il nana an ka famille la ni ni mɔgɔ qualité dɔw kun bɛ yala mɔgɔ lankolon b'a la comme mɔgɔ ɲuman fana b'a la quoi. Tu m'as fait changer en fait. N tɔrɔ min na fɔ cogo min na jogo caman kun bɛ ne la i ka conseil kama i ka kumaw kama en vrai camanba de bɔra la je pense n bɛ se k'a fɔ a yɛrɛ banna yɛrɛ mais mɔgɔ ti kuma ka bɔ si trop donc caman kɔni bɔra la. Il ne l'a changé tellement et puis je pense aussi que je tombe amoureuse. Du coup, depuis avec la donne jusqu'à ce que n'a pas là en vrai quoi. En vrai Dieu. Moi je sais que tu m'aimes pas. À chaque fois on est grillé, va essayer de distancer ni non et tout. Ou bien les commander là, les mendier là. Venez pour donner là, n'est-ce pas femme? Non, à nous challenge. Peut-être plus. Faut être tout bon. Non. Au terrain joint. Radne ni a hinga fait. Bon. Ne mana ya o kama. I kɔrɔkɛ de danaya da ne kan walasa n ka hakili to i la fɔ ni a ka bɔ hakili bon n ti fɛ a ka danaya in ka tiɲɛ k'a sabu kɛ ko tɛmɛna e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o dɔrɔn de don i y'a faamu. O ti problème ye ne bolo ni ne kɔrɔkɛ nana ne yɛrɛ b'a fɛ ɲɛna a bɛ ne d'i ma a tɛna na ban même pas lui il veut seulement a bɛ mɔgɔ ɲuman dɔrɔn de quelqu'un de bien seulement quelqu'un qui peut prendre soin de moi et ne b'a très bien aussi. Tu vas prendre soin de moi, je sais très bien de quoi je parle. Donc, il va accepter. Atina n'a refusé quand même pas. N'a pas accepté, Atina n'a refusé, je sais très bien. Ne corrige pas les autres problèmes. Ne era pas fond corrige, ne era ni corrige beaucoup. Tu problème fouille. Ne era na beaucoup. Tenez ici baro. Mko mshitini akila, mshoko mshitini akila. Même pas venir avec la sauce barre de ronde. Mais ni correct non amanya. Eh, moi j'ai fait une tonne donc ne veux pas me faire. Nem fo. Não quando vou aqui na naba. Ni bora atina na bani ko mama pupate mama te donc. Atina na isi ga ko gen la femme minute ro quoi. Femme kada dro ni ga ni sonjari. Donc si je suis relevé là, il va accepter. J'en suis sûre et certain aussi. Il va accepter. Tu tena anga ta soka. Ne kuma fege ni no shaho. Ne ti yela mo fe. Ibe kuma do fo ami mo to la yele mais akila yele quoi. Je n'arrive pas à te comprendre. Ou bien nga fa te fini do na zoanga pour que yele. Non, ma soka. Enfin. Ma soka. Ah! Déjà ça hello. Nico c'est ça. Ça veut dire que tu acceptes qu'on soit ensemble, n'est-ce pas? Accepter quoi? Qu'on soit en compliqué. Nous pourrons comment faire ça, c'est une Tenez. Quand tu es correct, on va faire. Chara, mais agiter me défendre. Mais Kena. Gad. Ono mun ya soro. Ai, est-ce que n'était ce qu'on a? Gad. Anga taka swami tanto kuma ge. Desi ga ganye be. Ot mané taka to le kuma mfo nyina no kwa. Tene plein. Qu'est-ce qui s'est passé pendant mon voyage? D'où m'en est maintenant ni kofi anta? Grand frère Fushi. Aïcha, tu sais, Fushi tout. Mon nana eni shaka tegere solo no mulo. Ah metene. I boran jigi goro bi de. Eni shaka fla be aboran jigi goro de. Ne kunga dana ya bare bi eka. Ne ra taka to le kuma mfo shaka nyina. Ala doro ne bado. Akuma be make enyeno. Ne fana nye kuma chama ni fo iyere nyina.
mais ne bɛ na e ni o jɔlen sɔrɔ a bɛ ka a fɛn fɛn ɲɔgɔn na ça veut dire quoi ça ne mun ko sugu ye tan non a ye malo bi dɛ ne kun ye danayaba de da aw fila kan mais j'ai eu des doutes mais o bɛɛ la n ka danayaba kun bɛ e yɛrɛ kan ka fara Saka fɛnɛ kan mais ne bɛ na aw sɔrɔ tan cogoya na a bɛ tila k'aw jɔ k'an lajɛ e ka essayer ka expliquer ne tan ne ma nin faamu tan dɛ. Saka ma foyi kɛ Saka tɛ. Saka tɛ ɔ jɔn don e de don sa kɛ ayi a ɲɛfɔ Saka tɛ ni Saka tɛ jɔn don san. Grand frère Saka tɛ. Saka ma tɛ foyi kɛ. ayi o tɛ se ka kɛ o a ɲɛfɔ n ɲɛna. Saka ma fɛn avant que Saka ka na famille la avant que e ka taa ne tun bɛ ko caman ba de kɛ. I n'a fɔ ko suguya jumɛn jumɛn. A kun dogolen don i la dɔrɔn de ne tun bɛ kamalen tigɛ moi j'étais en couple seul. Est-ce que c'était pas 5 ans ou bien 5 ans? A fɔ ne sara sa kɛ 5 ayi o tɛ se ka kɛ o Lajida n'o tɛ ne e m'a dɔn i kunna jara ni nin kun kɛra an fa ɲɛna ça c'était fini pour toi a kun b'i bila kɛnɛma wallahi j'en suis sûr sigana yɛrɛ t'a la donc ja ne ka danaya b'e kan e bɛ nin ko ninnu bɛɛ la nin dogolen don ne na. Grand frère jo foyi t'a la ka Saka e talen ka Saka to ne ko caman ba de kɛ Saka la. Saka ne ko caman ba de kɛ Saka la ne tun bɛ Saka tɔɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de ne ko caman ba de k'a la ale de y'a to ne changer ne bɛ yɔrɔ min na bi ne ni min kun bɛ couple la e tun bɛ wari fɛn fɛn di ne ma ne tun bɛ taa bɛɛ d'a ma a kun tɛ ne fɛ fosi fosi. ni wariba fɛn fɛn di ma e taara o bɛɛ tiɲɛ ta. ne tun bɛ taa bɛɛ d'a ma ne tun bɛ n ka fɛn bɛɛ d'a ma kalo kalo ne tun bɛ sara ta ne tun bɛ presque sara kilancɛ bɛɛ di e ma walasa i mago mana jɔ fɛn fɛn la i k'o bɛɛ sɔrɔ mais donc si je comprends e taara o bɛɛ de gaspiller tantôt. Grand frère jo t'a la i bɛ yafa n ma yɛrɛ de. ayi ni kɔni Saka de ye ne ladi mais bi an filɛ yɔrɔ min na ne jarabilenba de don Saka la. ka jumɛn ayi o tɛ se ka kɛ. I bɛ hakɛ to yɛrɛ de wa ne b'a dɔn fana bɛ ne fɛ grand frère. ka jarabi Saka la. ni ne ka nisɔndiya yɛrɛ kɔni ka di grand frère n'a ma ɲɛ papa tɛ maman tɛ ne bɛ fɛ ka ne di Saka ma furu de la ne bɛ Saka de fɛ. Lajida. ne bɛ changement bɛ yan grand frère de Saka de. donc ni ma i kan ka Saka furu ni ma kan ka Saka furu i ma kan ka foyi ye Saka la n'i bɛ ko kɛ ne la mɔgɔ la i kan ka kɛ ne de la. ni fɛn fɛn tɛmɛna nin bɛɛ ye Saka de ka ko ye. Saka de ye ne changer tantôt. ayi Saka tɛ i yɛrɛ i ka ko dɔ b'a la n'i y'a ye Saka nana ka e sɔrɔ tan cogoya la i yɛrɛ tun bɛ ko dɔ de kɛ o mais e ka to ta kɔfɛ n bɛ Saka yɛrɛ n b'a wele ani ne b'a kuma kɛ quoi sinon tɛnɛ i bɔra n jigi kɔrɔ dɛ. ne kɔni bɛ ko kɛ mɔgɔ la i b'a kɛ ne la i ma kan ka kɛ Saka la ma foyi kɛ i kan ka ale remercier de parce que aujourd'hui ne y'a mɛn tantôt bi ale de ye ne changer en vrai dire. ale de ye changer i n'a fɔ donc e kun bɛ couple ko ni fɛn minnu na. mɔgɔ langolo yala yɛrɛ de kun ka di ne grand frère. Saka de nana e b'o bɛɛ la. Saka de ne bɔ nin bɛɛ la donc i kan ka remercier n'i bɛ ko kɛ mɔgɔ la bi an filɛ yɔrɔ min na nin i kan ka ko kɛ ne de la mais i man kan ka foyi kɛ Saka la. d'accord ayi sisan n y'a faamu e y'i ta kɛ a tɔ tora ne de ta ye sisan donc si je comprends non n tɛ ka se ka da la quoi. i bɛ yafa n ma yɛrɛ yɛrɛ de n bolo fila bɛ ne i bɛ yafa n ma. ayi bolo fila bɔ i bɔ i sigi tɛnɛ i ni Saka a ye n ka danaya minɛ a y'a keleku dɛ ne kun ka danayaba de bɛ aw kan ne yɛrɛ bolo ko ne bɛna sɔrɔ aw kɔni bɛ lafiya sugu bɛɛ la si tɛ si tɔɔrɔ mais donc si je comprends nin scénario fɛn fɛn tɛmɛna nin bɛɛ ye aw de ka ko dilan dilannen. grand frère Saka ma foyi kɛ yafa ne ma ne de don Saka min ne fɛ ne b'a dɔn et puis ne b'a fɛ fana n'i kɔni bɛ fɛ ne nisɔn ka diya papa tɛ yan mama tɛ yan pour que u dalen u hakili ka lafiya grand frère ne di Saka ma ne bɔra tɛna na kojugu foyi kɛ ne la. donc ka e di Saka ma furu la quoi. ne bɛ Saka de fɛ. tɛnɛ ka e di Saka ma. n bɛ miiri a ko la mais n tɛ ka se ka ko in faamu halisa n kunkolo kɔnɔna na quoi. i miiri ka ɲɛ grand frère i ka Saka ɲini k'a dɔn mɔgɔ ɲɛnamaba de don. Saka ayi kɔfɛ ne bɛ Saka wele an bɛ nin kuma kɛ a ka ɲi e ka taa.
Shaka. Ah, Shaka. Tiens, elle est bonne du gros. Ah! Mais mon là, il n'est pas sauté comme nous. Et vous expliquez net. Parce que net à voyage là quand il tamba un bec. On dirait que écoute, ntaro mina fo chugo mina kwa. Ni tamba un bec on na ena le kumin kun doroni la. Hein? Ibigi umne ki blo na ba ko kono ni yiri. Moussa. Oui. Avec tout le respect que je vous dois. Oui. Comment sugo be amadi yanga tena nyonche. Ma fam. Comment sugo? Vraiment, il m'a kumani ko ni mo ko fam. Se ka jala ke o chien abenedu. Tena njota la. Mais se ka fie kabi itagara. Ma fo itaga nyesi ido musoma. Wa mamma gala fio. Wa ni reflega ni era mu yetano. Ni ma ta teke mara are de ne tan teke. Ya fam. Ai, ne te sega son matam. Fega magala refio ka girala ka dab ka sabe ke dana mu menka. Odma ne fien to dia. Ne de ma out tege no kombula. Ibi kila kana kibi no o ko ketan tuguni. Ko e masoma. Mune be atone be dawla. Shaka. Ni ka kuma fam. Ma fam. Ba mo no ma fo ko film aju ko film do balia de ka jugo. Bon komi sonu ka kuma inja njota la ya fam. Bon ne rek mega eren na lidron de kono. Wala sa kataka kwa. Kataka kwa. Donc komi ko ngaki to do comme cela. Ko soni kan na liche. Donc no ba do ka déjà eren na ka ba donc amase ne ka bara were tiano ble ya fam. Donc pour que kana kuma in ntala jaya. Donc no kon nebsi ka sra na liche 680. Mais fami warko ere ibi warko to ya fam. Donc ka warko to warko to no na ma ki mabashi. Ni kuma in bana dron nebsi ra ni 600. Tse yo. Ka warko to od may baram gegu. O ga fuya. Non bon. Oye fenno de ko na ma fam na fam na bo ajara ne re ka warko ni atoy no ka ya fam. Mais anga warko kuma en beto isa. E ga kuma ne dogon ga situation iban. Foi ta situation tene jar adam de naw gerla nyokona tugo la surtout chen so bo aman no ko. Effectivement. Ya bon tene anana jirana ka fo ko ngako kadai. Donc wa mango vraiment e ka dana de benka. C'est que ka dana chen fio. Ma fam. Ya donc no de fois il fana fait même musuko minu fait o tine hakila ni wakati na. Ya fam. Mo de fois à chaque fois. Ya fam. Donc déjà comme eren na 600. On ne va essayer ka sira nyini ataka 600 ere. Il est à 100. 600. D'accord, nous le carib c'est gata. Voilà. Merci. Awon ni shaka kungana ay barabla takatola flan. Shaka ne taro shaka e dina sugumi. Ay ndogani tienga dia. Ne tara kan to etamina o de flip bolla shaka nota. Ka fogo shaka mani nyeyin woni mabalino. Shaka epso nga foko ne yirmelo ne kuma ko grafe ne kan juka ya wanda na ko kebe tan la grafe ko parce ne grafe mara bro shaka ete mi de wallahi ne ete mi ne ko toro ko ni epso nga na chew bere kidi na hotel ko ma fu hotel déjà grand frère nana an sɔrɔ cogoya mun na a ma bɛn kuma dɔ fɛn a ma diya ko y'a faamu ma o de kosɔn n ta quoi déjà ne yɛrɛ kun y'a fɛ ni grand frère nana dɔrɔn ne bɛ taa y'a faamu mais o t'a bali k'an tɛ ɲɔgɔn ye quoi i m'a faamu. Shaka o ta la n'a ma ɲaga wa ne kuma expliquer ne kɔrɔkɛ tɛna na fɔ o parce que o sera e ka baara bila o tɛ ka baara bila même si ne bɛ baara bila a ka kɛ yɔrɔ min na fɔ cogo min na quoi. Ni kuma ɲɛfɔ n kɔrɔkɛ ɲɛna ni position ye e kuma n ka baara hali n'i bɛ baara kɔnɔ k'u bila mɛ k'a fɔ
bien même Ali k'a fɔ n ɲɛnɛ non même pas ça jiranna dɛ mais a bɛ bɛn ka n m'a kɛ ten Tɛnɛn i bɛ fili la quoi i y'a faamu i bɛ fili la déjà i ye kuma caman fɔ k'a fɔ ko ne tɛ ka kuma i fɛ ko genre ko ne t'i yɛlɛ donc tu vois ko i ma di ne ye de donc tɛnɛn olu bɛɛ olu si tɛ ten i m'a faamu tu vois moi je suis un homme a ma teli cɛ k'a ka émotion jira muso la quoi i m'a faamu muso ka teli k'a ka émotion jira ka sɔgɔ cɛ la déjà i m'a faamu bon fɛn ninnu fana moi je suis pas dû à ça quoi à essayer comment exprimer un sentiment avoué quoi i m'a faamu yɔrɔ y'a faamu donc ok kana bila i kunna k'a fɔ ko donc ko ne bɛna taga ko genre ko à cause de ça n bɛ fɛ ka fɛn kelen f'i ye fɛnɛ kabini ne nana yan don min na ko an ɲɛ dara ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ jarabila e la fɔlɔ ka sɔrɔ i ka jarabi ne na mais n nalen don baara kama quoi donc ko mɔgɔ i nakun ka kɔrɔ n'i yɛrɛ i y'a faamu sinon k'a fɔ k'i ma di n ye ka di n ye hali ni ye wari di ne ma bi ni e tɛ ne kɛrɛfɛ nafa foyi de t'a la i y'a faamu i ka di n ye ka sago e yɛrɛ ka kanu bɛ ne dusukun na cogo min fɛnɛ n'i b'a kalama i tɛ sɔn ka nin kuma ninnu fɔ i m'a faamu donc kana dimi dimi k'a fɔ ko i bɛ nin ko ninnu kɛ tan quoi i m'a faamu tu vois je suis amoureux de toi Tɛnɛn tu vois je t'aime i y'a faamu i yɛrɛ b'a dɔn bi ka na i ka kuma tɛ ne furu la et puis ni ne changer de vie ne filɛ cogo min na c'est à cause de toi i b'a bɛɛ problème foyi t'a la Tɛnɛn n y'a faamu ja vraiment n y'a ye i ye effort caman kɛ quoi tu vois i ye effort caman kɛ kabini fo ka na kabini grand frère taara fo ka na se nin ma tu vois bon a exprimer ma nɔgɔn ma k'a fɔ n ka sentiment exprimer quoi mais c'est la première fois tu vois i ka di ye trop Tɛnɛn wallahi